Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. An balimaw, an bɛ Allahu taala tanu ka Ala fo ka barikada. Sɔli ni nɛɛma caman an b'a ɲini masa in fɛ a ka kɛ kira kan sallallahu alayhi wa sallam, a n'a ka sahabaw a n'a ka dunkew ani maa o maa bɛ n'o tugura Alakira kɔ ɲumanya la fo ka se alikiyama don ma. N bɛ Ala deli Ala k'an fara o jamakulu in kan, jamakulu ni jamatigi Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye, Ala ka yafa an ma ka hinɛ an bɛɛ la. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. an balimaw, Alahu taala ko ten ko danganiya kumakan na a kɛra aw ye alakira la sallallahu alayhi wa sallam ladegelifɛn ɲumanba de la. Ni maa min bɛ ka alikiyama ɲini, ni maa min bɛ ka Ala ɲini, i cɛsiri ka alakira ladege i ka kɛwalew n'i ka kumakanw n'i ka ŋaniya sirita bɛɛ la. N'a kɛra a bɛ sigi diya i la. An ka dukɔnɔnaw mago bɛ bi ka kira ka tariku dɔn, an ka denbayaw mago bɛ bi ka alakira dɔn jɔnni don, ka d'a kan tant que an m'a dɔn an mago bɛ lafiya min na a ka gɛlɛn an k'a sɔrɔ, tant que an m'a dɔn a ka gɛlɛn bɛn min bɛ an b'a kɔ k'an b'a sɔrɔ. Hadamadenya tɛ taa fɛn min kɔ fiyewu n'o ye basigi ye. A sababuba sɔrɔla maa min ka ɲɛnɛmaya la, o de ye kira ye sallallahu alayhi wa sallam. Anglais ka dɔnnibaba dɔ bɛ a tɔgɔ ye Michael Hart. Michael Hart a ye gafe dɔ sɛbɛn, a dɔ la kalankɛlaw b'a dɔn kosɛbɛ. Livre in tɔgɔ de ko Al-Khalidun al-Mi'a. Maa 100 min bɛ yen n'olu ye koba kɛ diɲɛ na ka tɛmɛ bɛɛ kan depuis dugukolo danna fo ka se ale ka waati ma. Maa 100 minnu ye koba kɛ dugukolo sanfɛ n'u nɔ bɛ to fo ka taa fɔ min kɛra, o maa 100 la Michael Hart y'a ka livre sɛbɛn. A ko inna ikhtiyari li Muhammadin an yakuna a'dam wahidin fi tarikh qad yudhishul qurra. A ko ne kɛ ka Muhamad de suganti ka kɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye ni mɔgɔ 100 la k'ale ɲɔgɔn tɛ dugukolo sanfɛ, k'a bɛ sɔn ka mɔgɔ caman kabakoya minnu b'a la k'ale ka gafe kalan. Ka d'a kan Michael Hart y'a lajɛ mɔgɔ 100 minnu bɛ yen n'u ɲɔgɔn tɛ dugukolo sanfɛ fiyewu, min fana ɲɔgɔn tɛ nin 100 bɛɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan, o ye Muhamad de ye. N bɛ kuma in fɛ Michael Hart tɛ silamɛ ye, anglais ka écrivain ba de don. A ko ten k'ale ye Muhamad de suganti n'i y'ale ɲininka diɲɛ na depuis dugukolo danna fo ka taa se min ma sa, k'ale ma cɛ min ɲɔgɔn ye fiyewu, o kɛra Muhamad de ye. Wa k'ale kɛ ka Muhamad suganti ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye, k'ale b'a dɔn nin bɛ sɔn ka mɔgɔ camanba de kabakoya. A ko nka k'a ka nin kabakoya, ko ka d'a kan ale yɛrɛ ye jateminɛ min kɛ, a kɛlen kɔfɛ ka kalan kɛ kira kan, a kɛlen kɔfɛ ka kira dɔn, a kɛlen ka ɲɛnɛmaya ɲɛɲini k'a dɔn k'ale nana lajɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la hadamadenya mago bɛ basigi min na, diɲɛ sɔrɔ ani lahara sɔrɔ, ko mɔgɔ si ma nana fura telima in ka tɛmɛ Muhamad kan. O de la k'ale ko cɛ tɛ yen min bɛ yen n'a ka fisa ni Muhamad ye sallallahu alayhi wa sallam. Balimaw, ni de y'an ka ciden ye. An tun b'a la ka ɲɛfɔli kɛ don tɛmɛnenw na alakira kan sallallahu alayhi wa sallam. An jɔra yɔrɔ min na o ye k'a fɔ ani Khadija ye furu kɛ, furu kɔnɔna la Alahu taala y'u garisɛgɛ denw na. Den minnu bɛ yen ni Alahu taala y'u di alakira ma sallallahu alayhi wa sallam Khadija fɛ, o ye den 6 de. Nka den 7 alakira y'o de sɔrɔ a ka ɲɛnamaya la. Den 7nan in o de tɔgɔ ye ko Ibrahim. Ibrahim o ye alakira dencɛw la dɔgɔman ye. Ale fana ba tun ye muso min bɛ bɔ Afiriki yan nɔ. O de la an b'a fɔ kuma dɔw la ko alakira salama nana muso dɔ furu Afiriki. A nana muso furu Afiriki, o kɔrɔ ye mun ye? A muso dɔ bɔra Afiriki, mais kira yɛrɛ sen ma se farafinna dugukolo kan. Nka n'i y'an ka tarikuw lamɛn k'an ka manabɔlaw lamɛn, tuma dɔw la u b'a fɔ ko kira nana farafinna. Alakira ka tariku dɔnnen kojugu, maa gansan tɛ. K'a minɛ kira bangeli la ka taa se a fatuli ma, a ye waati min kɛ yɔrɔ min nin bɛɛ sɛbɛnnen a bɛɛ dɔnnen don. Kira san fɔlɔ tun bɛ yan fɛ de, san 2nan min ye fɛ, san 3nan a y'o kɛ yan, 4nan a y'o kɛ yan, fo ka taa se san 60 ni san 3 ma. Tariku gafe minnu kumana alakira kan yɛrɛ yɛrɛ, i bɛ taga filɛ i tɛna sɔrɔ a la fiyewu k'a fɔ ko alakira nana farafinna territoire kan. Kuma tɛ k'a fɔ an bɛ dugu dɔw fɔ. Tuma dɔ la i b'a sɔrɔ n'an b'a la ka tarikuw lakale bɛɛ b'a essayer k'a jaja i yɛrɛ la quoi. Dɔw b'a fɔ ko kira nana yan fɛ, a tun bɛ yan fɛ, a tun bɛ yan fɛ. Hali an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an b'o mɛn tuma dɔw la ko kira nana Mali la, ko a taara Jɛnɛ, a taara Tombouctou, a tɛmɛna yen fɛ, a taara yen fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a ka d'an ye hɛrɛ ka fɔ jamana in na tiɲɛ na, mais alakira ma na farafinna abadan. A muso dɔ kɔni bɔra yan, muso dɔ bɔra, o muso in ye jɔn de ye? O de ye Mariya, u b'a wele ko Mariyatul Qibtiya. Bon muso in yɛrɛ dɔw b'a fɔ ko chrétien de tun don, Qibti de tun don. Mariya ni alakira salama a ye muso in sɔrɔ cogo di? Y'a dɔn hijira san 5nan ka se 6nan yan faw ma, kira tora ka lɛtiriw sɛbɛn ka di diɲɛ masaw ma, a b'u k'u wele ka don silamɛya la. O senfɛ lɛtiri dɔ nana Egypte,
a do y'a sɔrɔ masakɛ min masakɛ in tɔgɔ ye Muqawqis u b'a wele ko Muqawqis maliku Misra Muqawqis Misra roi Égypte roi lettre nana waati ma nana lettre dayɛlɛ a y'a kala Alakira b'a la k'a wele ka na silamɛya de ma kira b'a la ka kuma ɲumanw fɔ a ye karisa silamɛya i bɛ kisi silamɛya Alahu Taala bɛ sara 2 d'i ma diɲɛ na i ye hɛrɛ sɔrɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara kira ye o hakilisigi kumaw ni kuma caman caman fɔ Muqawqis ye a kɔni siranna chrétien minnu tun b'a kɛrɛfɛ o don k'a ka silamɛya da kɛnɛ kan a ma sɔn ka silamɛya fiyewu ka da k'a don a ko ten n'ale tun silamɛyara a ka fanga tiɲɛna jɔyɔrɔ min b'a bolo o nata kama a tora fili sira kan nka Muqawqis ye jɔnmuso 2 bila k'u ka taa di Alakira ma k'ale ko ten sallallahu alaihi wasallam o jɔnmuso 2 in kelen tɔgɔ ye ko Sirin kelen dɔ in tɔgɔ ye ko Mariyatu al-Qibtiya bon Mariya ni o de labanna ka kɛ Alakira furumuso ye sallallahu alaihi wasallam Sirina ni tariku dɔw b'a la k'ale ko Alakira y'o di a ka sahababa dɔ ma sahaba in tɔgɔ ye Hasanu ibn Sabit o bɛɛ ye kuma wɛrɛw ye nka Mariya a bɔra Faranfina dugu jumɛn na Égypte o de la Alakira ye ladilikan dɔ di sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba ma k'a fɔ n'u donna Égypte dugu la k'u ka ɲumanya kɛ ka taa u ma ka d'a kan buranya bɛ ale ni u ni ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ fana na an bɛ leçon caman tiré o de ye k'a fɔ hadamaden buranya b'i ni maa min cɛ bonya kan ka kɛ i n'a tigilamɔgɔw cɛ o y'a dama walanda o ye ladilikan bolo ma an b'a fɔ an tɛmɛtɔ Mariya ale de den dɔ sɔrɔ ni Alakira sallallahu o den de fana kɛra kira ka den laban ye nka munna an bilala an bɛ k'ale ta ɲɛfɔ ka sɔrɔ an ma s'a ma an b'a fɛ ka Khadija taw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mariya ye den min sɔrɔ den in tɔgɔ dara Ibrahim la ko Alakira ko ten ko n y'a tɔgɔ da n fa Ibrahima la n y'a tɔgɔ da n fa Ibrahim la o Ibrahim ni ale de tun ye Alakira denkɛw la laban ye sallallahu alaihi wasallam Ibrahim ye san kelen ani kalo 8 de balo a ka ɲɛnamaya bɛɛ la a ma si sɔrɔ kalo 2 de y'a jɛ kalo 2 de y'a jɛ san 2 la o kɔrɔ san 1 ani kalo 10 Ibrahim a y'o de kɛ Ibrahim Alakira denkɛ sallallahu alaihi wasallam a fatura ka kɔn kira yɛrɛ fatulu ɲɛ ni kalo 3 dɔrɔn o kɔrɔ den fitinin de tun don ale sɔrɔla kira ka ɲɛnamaya laban yanfanw fɛ wa a kɔnna ka fatu a ma den sɔrɔ den min kɔfɛ o kɛra Ibrahim ye Ibrahim mɛna si ma tɛmɛ san 2 kan a ma san 2 dafa dɔɔnin quoi a fatura waati min na Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kibaruya mɛn k'a fatura a kasira kosɛbɛ ciden kasira Ibrahim ka saya la ka d'a kan sara a gɛlɛyara Alakira kan ka d'a kan denkɛ tɔ fɛn fɛn tun bɛ o bɛɛ tun fatura Ibrahim sɔrɔla a bɛ kira kɔnɔ k'a fɔ ale ye den dɔ de sɔrɔ sisan kɔni alhamdulillah min bɛna kɛ ale bɔnna ye mais Alahu Taala ka latigɛ kɔnɔna la Ibrahim nana fatu Ibrahim fatura Alakira kasira sallallahu alaihi wasallam sahabaw y'a ɲa ko Muhamadu e yɛrɛ bɛ kasi a ko innal qalba la yahzan ko innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun a ko ɲɛ bɛ jibɔ ni Alakira mankan sallallahu alaihi wasallam ɲɛ bɛ jibɔ a ko wa dusukun yɛrɛ fana kasira Ibrahima fara ɲɔgɔnya la ni Alakira dusu tiɲɛna a ye nin kumakan in fɔ sahabaw ye a ko ale ye kasi min kɛ den ni masaya tin don o kasi de ye nin ye a tɛ komi k'a fɔ fɛn wɛrɛ don Alakira sallallahu alaihi wasallam a denkɛ Ibrahim fatura nin cogo la nka don a bɛnna kalo ni tile nɔrɔ tiɲɛni ma kusuf kalo ni tile nɔrɔ donna ɲɔgɔn na an fɛ yan ɲɔgɔn bɛ to ka kɛ a don Alakira y'a fɔ k'a jɛ a ko inna shamsa wal qamara la ayatani min ayatillah ko kalo ni tile ye Alahu Taala ka kabako 2 ye la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihima a ko an ka bila an kunna ninnu 2 a nɔrɔ tiɲɛni mɔgɔ dɔ ka saya walama dɔ ka bangeni a gulonnen t'o la o si nɔ tɛ a ye nin kuma fɔ mun na ka d'a kan dɔw ko ko Ibrahima Alakira denkɛ Ibrahim fatura don min k'o bɛna kalo ni tile nɔrɔ cɛ Alakira ko ayi k'u tɛ ɲɔgɔn ye sira la nin Ala ka kabako de a b'a kɛ ka jɔnw lasiran n'a ye n'a kɛra k'an ka tubi boloda kuma la sɔrɔ Alakira ka Ibrahim fatura sallallahu alaihi wasallam ale tun tɛ Khadija den quoi ale kelen de tun tɛ Khadija den nka den minnu tun ye Khadija denw ye an bɛ n'olu ɲɛfɔ an ka sigi nataw la ni Alahu Taala ka jɛ ye an bɛ Ala deli Alakira ka du kɔnɔna ka dɔ dɔn a ka Ala ko nɔgɔya an ye n'an y'a dɔn ka baara kɛ ni Ala ko nɔgɔya an ye an bɛ nin fɔ mun na mun kosɔn i ka wuli ka dɔ ɲɛɲini halisa kira ka tariku la ka d'a kan a bɛ nafa a bɛ ne nafa a bɛ se k'an bɛɛ lajɛlen nafa n bɛ Ala deli Ala k'a k'an bɛɛ nafala ye nin de ye Alakira ye nin de ye anw ka ciden ye nin de ye maaba ye nin de ye cidenw laban ye nin de ye anw kuntigi ye nin de ye maa ye maa min b'a la Alahu Taala y'a tanu fo ka na fɔ a ye e jogo bɛɛ lajɛlen ka ɲi e bɛ jogo minnu kan o ye jogoba ye i ka ciden ɲini i k'a dɔn nimisa t'a la n bɛ Ala deli Ala ka Alakira kanu don an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na haza wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رداء